ni sɔgɔma ne tɔgɔ de ye Capitaine Soyiba Jara ka na retraite n sigilen bɛ Kati dɔw b'a fɔ ma ko Bamanan dɔw b'a fɔ ma ko Bɛlɛdugu événement min kɛra samedi le 25 sani ka a se o ma le 21 mars n taga ka ci sera ne ma n taga t'a la ko a mago bɛ n na n k'a ma basi tɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na o y'o fɔ n ye hôtel Poso Vitali Senu hôtel station min bɛ yen o kɛrɛfɛ station Total an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ la yen. In 1/4 of a mile, your destination is on your right. Sur place ne jiginna ne donna a ka mobili kɔnɔ a taara an bɔra a ko ne ma jamana taabolo man ɲi dugutigi cira association cira. In 500 feet, your destination is on your right. Se ka ɲɔgɔn dɛmɛ tuguni pour que ka na ni yɛlɛma ye ko mago bɛ n ka dɛmɛ na donc ko c'est urgent ko basi tɛ ne bɛ retraite la nka You have reached your destination on your right. se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ni a tigi k'i labɛn voyage o kɛra Alassane Diallo di Abidi n'o ye ne ɲɔgɔn dɔ ye n y'a ni o bila contact la an farala ɲɔgɔn na kan kan ne seginnen ka na ne ye ci fɔ o ye n k'a k'i labɛn n ko ɲɔgɔn dɔ bɛ maitre t'a la n k'a mɔgɔ b'a la donc n y'u bila contact la u ye ɲɔgɔn ye. I'm here for volunteer. This is it. Chairman. Where we park? Over there? Thank you. Okay. I'm Paulie. I'm coming. Okay. I'm coming. Good to see you. I like the Save Life Heart. You got the message? Fo ka taa se kalo tile 21 ma n'o ye avril kalo tile 21 ye n tɛmɛna ne fɛ k'a fɔ ko tout est ok ko week-end kɔnɔ ko ils vont agir ne ko basi tɛ kalo tile 22 Moriketa fana tɛmɛna n fɛ yen o kuma kelen in confirmer ne tora fo samedi 25 l'aube fayiri fɛ explosion kɛlen ne yɛlɛlen sanfɛ effectivement ne yɛlɛlen sanfɛ Abili ko ne ma ko explosion kɛra ko donc tout est en débandade débandade kɔnɔna na a ye ne wele ko Bɛlɛdugu ko Bamanan ko kuma mun taga fɛ ko ka ko dɔ kɛ voilà ale ye ne wele ko Bamanan a fɔ Mutaga ye wuli ko a ka ko dɔ kɛ Moriketa fana o fana y'a fɔ a fɛn kelen na ko Bɛlɛdugu tɛ ka kuma Bɛlɛdugu tɛ ka kuma Bɛlɛdugu ye ne de ye donc ne interpellé la o cadre kɔnɔ parce que ko kɛlen o ye enquête dayɛlɛ enquête dayɛlɛlen ne fana nana présenté. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يا جل الجلال والكرام الحمد لله رب العالمين يا تقبل منا يا الله الحمد لله رب العالمين يا عدو يا الله الحمد لله رب العالمين يا غني يا الله الحمد لله رب العالمين يا رزاق يا الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين يا جبار كالا ربي اسر لصدري ويسر لأمري وهولدد تنمي لساني يفقهوا قولي. À l'heure des infos pertinents, c'est moi le chef de l'État de mon pays. Je ne suis pas un vagabond, ni un manipulateur, ni un menteur. Je suis denté, je ne fais que mon analyse. Ne balana ba ala de ngana na manye sur carte les médias qu'on a là. Sur et sur inte gagna parce qu'il est dans la volontaire là. Et chaque 3 mois, de la ka foyana ne be fait de la dje ninga compagnie mo. Mina ninga compagnie ben fait, ametra hina fantauna. Bi amina taka suru joka di fantauma. Donc n'était fantanga warmina la ne barakala de ne asimi goita tekele. Donc malé on y chote gagna mais comme il break news de don, faut nganda magala. Donc ni nani ko inaje c'est-à-dire c'est le niya sanunaka mgodi asimi goita nunu ala de halaki bi malikan halaki de bina jamana inkan
jamana in bɛ fɛn dɔ de bolo dɔrɔn parce que dɔw bɛ jamana in ye sinon mun ye Mali sɔrɔ depuis Ala ye diɲɛ dan ne ma deli k'a ɲɔgɔn ɲɛ la sani ni Ala ye ni muso ko ni muso sinamuso ye a sinamuso danga ko Ala k'i denw kɛ danga denw bɔfu safu ye Asimi bɛ taa ninnu y'o denw de ye Asimi bɔfu safu de ye ni mɔgɔ tigɛr'i fa jamana la i bɛ kɛ tan de c'est à dire aw kana ɲinɛ fɔlɔ dɛ mɔgɔw bɛ ka u concentrer nin cɛ in kan nin cɛ in n'est pas important nin ye fatɔ de ye un amalgame donc coup d'état kɛlaw de don nin cɛ in de ye coup d'état kɛ masa min ye Ala ye bamanan ni Maliki Jawo o ni u ka cɛ in Yaya Sanogo ninnu ni coup d'état kɛ donc ne tɛna n da maga ninnu da la ne ye mun fɔ maliyɛnw ɲɛna ne ko n ko ne ye silamɛ de ye ne ye silamɛ de ye ne ba ye ga don fo ka sa s'a ma bɛɛ k'i kali i ba la ne ko n ko mɔgɔ ma deli Mali silamɛ n ko Mali surasi de ye Mali terroriste ye n'o fɔ aw ɲɛna mɔgɔ si ma sɔrɔ Mali la fɔlɔ mun sera ka bɔ k'an sɔsɔ n ye n ka chronogramme da gosicogo t'a la Ala bɔlen a la le tourisme du Mali c'est des militaires aw bɛɛ bɛ ka bɔ a kalama u tɛ tila aw la o tant que maliyɛnw ma wuli ka fara ɲɔgɔn kan surtout an minnu bɛ diaspora la ka wuli k'an fa jamana bɔ bolo la an bɔra an bako la ka bin seuls les membres de diaspora peuvent sauver le Mali an ka fara ɲɔgɔn kan an ka wuli ka kɛlɛ kɛ masa min ye Ala ye sabagaw ka sa balobagaw ka balo sinon masa min ye Ala ye ninnu bɛ tila maliyɛnw na yɔrɔ min na dɔ bɛ bo a bo dun ne balamɛbagaw an ɲɛ b'a la aw kana ɲinɛ dɛ an bɛ taga kɔfɛ fɔlɔ de Asimi Goïta de bɔra k'i kali Mali kɔnɔ ko a bɛna kalo 7 kɛ fanga la masa min ye Ala ye Asimi Goïta de bɛ k'a fɔ anw ɲɛna ko ale bɛna tiɲɛ ko Sadio ka saya tiɲɛ k'a bɛn'o fɔ anw ɲɛna c'est à dire kuma bɛ daminɛ depuis yen de fɔlɔ c'est à dire a bɛ komi muso nkalontigɛla o k'a fɔ k'ale bɛna tiɲɛ fɔ a cɛ ɲɛna dorénavant alors ni muso kɔni ye nkalontigɛ daminɛ kɔni masa min ye Ala ye a bɛ fɛn bɔ a da kɔnɔ a bɛɛ ye nkalon donc a bɛ ten cogo de la donc Asimi Goïta de bɔra yan a y'i kali Mali bɛɛ ye ko a bɛna kalo 7 de kɛ fanga la ko a banna o Asimi kelen de filɛ nin ye ko Sadio ka saya ko ale ma Sadio faga ko Muntaka de ye Sadio faga yan'u ka fɔ ko Muntaka ye Sadio faga fɔlɔ u ko Umar Marko de ye Sadio faga a m'a faamuya ko Umar Marko de ye Sadio faga ɔ sisan Muntaka Tall ko Muntaka kɛra mɔgɔ fagala ye awɔ Muntaka mun masa min ye Ala ye Mali surasiw minnu minɛlen don n'a bɛ ka taga ka jugement k'u ye ka k'u ka avocat ye Muntaka mun bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali surasiw ye ɔ ko Muntaka de ye surasi fagala ye Muntaka ni Sadio tun bɛ tan de ɔ ko Muntaka de ye Sadio Kamara faga maliyɛnw Ala sago aw sago n b'aw to yen aw yɛrɛ ka dugawu kɛ yɛrɛ ye Muntaka un avocat ko Muntaka kɛra gɛrɛkɛla de ye sisan ko fo a bɛ Mali surasiw recruter surasi minnu ni Asimi ninnu ye coup d'état kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que a kɛra ɲina nin ye Asimi ka élément de ye donc u tigɛlen don maliyɛndenw na parce que ko kɛra cogo min na katikaw bɛ ka mun ɲini a tɛ se ka se k'a ye katikaw ko mobili nana jɔ Sadio ka da la ko ka bombarder ko ka mobili natɔ ko k'a jira mobili min bombarder la ko k'a jira masa min ye Ala ye ko mobili bombarder tɔ la Sadio tun ye Mali ministre de la défense de ye masa min ye Ala ye hali ne ka sɛsulu kɔnɔ caméra b'a kɔnɔ ne ka sɛw bɛ bila yɔrɔ min na ɔ ko k'a jira k'a fɔ ko mobili min n'a ko k'a explosera ko a explosera tuma min na a ka mobili explose tɔgɔ jira maliyɛnw na o ye filanan ye sabanan maliyɛnw ko aw talen gabakurun bɔ yen ka gabakurun sama k'a bɔ ka Sadio su ɲini nin tâche binnen in kɔnɔna la a y'o kɛ ni jinɛmɔrɔya min ye au bout de 24 heures k'a ka bɔ n'o image ye aw kɛlen ka Sadio su dalen aw kɛlen k'a ta ka labɔ so duguma k'a ka bɔ k'o jira ni ne fɔra aw ɲɛna kuma man gɛlɛn o n bɛ segin a kan tuguni peut-être aw bɛ ɲina maliyɛnw ko n k'a fɔ aw ɲɛna ko mobili min nana bombarder Sadio ka da la ko a natɔ a bombarder tɔ la k'a ka bɔ k'a image jira an na an k'a lajɛ a kana kɛ ni AI ni 3D ye dɛ an bɛ k'aw makɔnɔ o la o ye fɔlɔ ye filanan masa min ye Ala ye Sadio ka so binnen a donna aw nana ni minɛn minnu ye aw nana ni masi min ye ka gabakuru ni fɛnw cɛ ka bɔ yen ka Sadio su ɲini nin so binnen in na ka sɔrɔ k'a fɔ ko Sadio dalen filɛ a muso filɛ a den filɛ a ka baarakɛla filɛ k'a k'o image jira maliyɛndenw na maliyɛndenw ko n'aw tilal'o la ko masa min ye Ala ye k'a ka Sadio su yir'u la a k'a lajɛ ni gabakuru binna a kan ni gabakuru ma bin a kan c'est à dire Asimi Goïta a tɛ e la a bɛ maliyɛndenw de la mun de donna anw fasiya de la e ye mɔnɔ min don anw fasiya la an n'a bɛ sa fo ka taa an dan kaburu kɔnɔ c'est à dire e ye mɔgɔlankolon de ye ne t'a dɔn Ala ye ba yɛrɛ dan kun min na quoi e ba de tun man ka dan pour que k'a wolo wa k'i fa ye k'e wolo quoi e ba wololi de kɛra erreur ye Mali ma quoi c'est la naissance de ta maman qui a été de d'échec à notre pays n ye faamu i ko yan ko Sogɛli Kokala Mayiga ye zon ye
iko ko Musa Mara ko masami ala ye ko cyber criminalité ke masami ala ye sisa ko Muntaka Tall ko de coup d'état préparé wa yani ka foko Muntaka Tall masami ala ye I kanto ko ko Musa Mumar Marko mais ça va devenir plus pire pour que kaira la ka foyena ko ala banawla quoi pour que ira foko ala banawla quoi c'est dire bora erreur mkia aw tara folo aw era ko yan ko kana sa trasi dugu aw tara abidi mine ataro kantike kasoko dikete demsonuma olu ka to bugo o salen bugo a kantigelen kɔfɛ ka abidi la tunu ka Muntaka Tall minɛ ka to bila kaso la ka sɔrɔ ka bɔni nin ye ko bɛ ni jɔ kurutakɛla k'i jɔ mɔgɔ ma ko ale nana a yɛrɛ di ko kuruta dayɛlɛnnen ko ale tɛ fɛ a tɔgɔ ka yala e ba taara den e tɔgɔ tɛ yala Muntaka e wele Muntaka taara e ta hôtel la i bɛ ye I dontɔ Muntaka ka mobili kɔnɔ I b'a dan na e donna Muntaka ka Muntaka mobili Muntaka bɛ taga hôtel da la a tɛmɛtɔ n'a ka mobili ye ka tɔgɔ filmer I donna Muntaka mobili kɔnɔ cogo min na hôtel kɔnɔ hôtel da la I kɔni I tɛ jinɛmori ye o an bɛ fɛ k'i dontɔla ye Muntaka mobili kɔnɔ o ye fɔlɔ ye filanan masa min ala ye a ye communication bɔ an k'a lajɛ masa min ala ye essence min tɛmɛna I ni Muntaka cɛ I ye mun fɔ ko Muntaka y'i wele tout est sur écoute surtout e ye bandi de ye coup d'état kɛla hali tɛ maloya mais a t'aw la aw tigɛlen don maliyɛnw de la a ta aw la aw tigɛlen don maliyɛn musow de la a ta aw la aw tigɛlen don Mali cɛkɔrɔbaw de la o la n y'a fɔ n ko mana Mali cɛkɔrɔba fɛn fɛn bɔlen ye k'i b'a kɛ bilakoroya ye n b'i sɔrɔ da kɔnɔ k'a daminɛ alimamuw na mɔgɔ mɔgɔ bɛ Asimi Goyita dɛmɛ I ye bilakoro de ne bolo k'a daminɛ Mali dugutigilakaw la k'a daminɛ Mali ɲaralakaw la k'a daminɛ Mali turulakaw la n bɛ k'aw bɛɛ makɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ Asimi Goyita dɛmɛ Mali kɔnɔ I ye bilakoro de ye Bakari den masa min ala ye ka don I nun kɔnɔ aw degelen don bilakoroya min na ka bɔ kɛ maliyɛndenw kan ka sɔrɔ ka bɔ ni aw ka cɛkɔrɔbaw n'a ka musokɔrɔbaw ye k'u bɛna jinɛnen don u da kɔnɔ ka kuma Bakari den bɛ k'aw makɔnɔ yan masa min ala ye ka anw fa jamana kɛ farisago jamana ye ka bɛ bɔ ka na sinimani turuna anw na sinimani turune banna anw bɛ sinimani turu ni AI de ye adamaden se k'o kɛ n'anw ye tuguni an bɛ ordinateur de bila k'o kɛ e m'a dɔn aw tigɛra maliyɛndenw na masa min ala ye k'i ka sajo su yira maliyɛndenw na ni biriki binna kan ni biriki ta kan an yɛrɛ b'a o juger ko mobili min bombardera Sadio ka yɔrɔ la I k'a jɔtɔ yira a bombarde tɔla I k'a yira an na n'o kɛra aw taara ka taga Sadio su ɲini cogo min na a ye bɔ k'o yira an na aw kɛlen k'a su ye o n'a muso n'a denw a y'o fana yira an na n'o kɛra an bɛ daw la an mago tɛ ka bɔ ka mɔgɔ dɔ faga k'o ye fagali kɛ k'o ye bɔmu dun mɔgɔ salen ka bɔ ka nkalon ta da la su bɛ se k'a yɛrɛ kɔtɔrɔma don ka Muntaka Tall minɛ k'o bila kaso kɔnɔ ka sɔrɔ k'a fɔ ko Muntaka de ye coup d'état kɛ maliyɛn ala sago kira sago ko Muntaka ye coup d'état kɛ maliyɛn ala sago kira sago ko Sogɛli ye wari suɲɛla ye ala sago kira sago ko Musa Mara ko ni ala ye kasoladenw bɔ kaso la ala sago kira sago ko Arash Basi ye jamana cila ye ala sago kira sago ko bɛn ye terroriste ye a bɛ fɛ ka continuer masa ma ni ala ye ala sago kira sago ko Clément Dameli ko a bɛ kɔrɔtɛ ci a la ala sago kira sago ko kaw jimi ko Ibrahim ye nkalontigɛla ye ala sago kira sago a bɛ fɛ ka mun de fɔ c'est à dire nin bɛɛ la ce qui est plus grave mɔgɔ min ye marifa ta fa jamana kama o de bɛ ka bɔ k'a bɛ adamadenw jalaki mɔgɔ minnu ma deli k'ale miseli ta u fa jamana kama maliyɛnw Assimi Goïta bɔli fanga la c'est une obligation pour notre existence étant des Maliens masa min ala ye n'an ma wuli ka nin bɔ jamana kunna a bɛna maliyɛnden kɛ siyalankolon de ye parce que ni jamana kɛra nkalontigɛ jamana ye balokun t'o jamana la tuguni ni jamana kɛra nkalontigɛ jamana ye balokun t'o jamana la tuguni ni jamana kɛra masa min ala ye ka kɛ ni molobali jamana sugu ye balokun t'anw na tuguni Mali bɛ a bantɔ n'a tatuma de bolo Mali b'a bantɔ n'a tatuma de bolo n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko nin ye kulonkɛ ye n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko Assimi ka ko ye kulonkɛ ye I bɛ taa hali ka t'i yɛrɛ faga ne y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna a mɛnna n ko aw bɛ ka nin ko in kɛ kulonkɛ ye kojugu n y'a fɔ ɲɛna nin y'a san naani de ye n ko hali sa aw bɛ ka nin ko in kɛ kulonkɛ ye mais ne mun bɛ digi ne la k'a fɔ ko ne ye mun fɔ ko tiɲɛ don o de bɛ ne tɔɔrɔ quoi Mali bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan le départ d'Assimi Goïta est une obligation humanitaire c'est l'existence de notre pays qu'il s'agit nin tɛ parti ko ye nin tɛ démocratie ko ye nin tɛ sɔrɔsi ko ye Assimi Goïta bɛna maliyɛnden danbe ye k'a ta k'a su don kala fili e ma jamana bɛɛ kɛra nkalontigɛla ye e ma ye u ko donsow tɛ marifa ta sisan masa min ala ye sɔrɔsiw bannen sɔrɔsiw kelen ka dɔgɔ mɔgɔ faga don a ye cɛkɔrɔba dɔ bɔlen a ka kafiri cɛkɔrɔba josona ye mun binna maliyɛnw ka woro nani ka militaire woro minɛ a y'o bɔlen k'u bɛ marifa di donsow ma a ɲɛ b'u la k'u bɛna maliyɛndenw bila ka volontaire kɛ segu boli bɛ ka bɔ ko mɔgɔ kana dɔn ko maliyɛnw kana mais masa min ala ye ne tɛ foyi fɔ maliyɛn fɛn fɛn ma n'i yɛrɛ bila nin ko in na
faut qu'il seitan yoreke ni ben le cerveau janfali ma kangardawi fete janfada kangardawi ni sugali janfali ma kangardawi fete kangardawi masami ala ay muke mo ya de me kawjimi no ma kangari min dawi fete kangardawi mais ni ala ya aw shiban ay taka kabe farakan ni ala sona ma mumina aw soro atike basi nabi basi minje abe taka suferu yininga ulu ba nyefo nyana masami ala abita bambinu yininga abita we New York taximani we muga ministre de énergie abita le yininga ala ka kola bana to mina ama famiyao abeka u besigre nyana mali mo munu be diaspora la ne diaspora mo ka keledi masami ala a un contacté anga franyon kan on va aller devant l'ONU et on va le plaidoyer le déchet humanitaire qui se passe dans notre pays devant la communauté mondiale. C'est très très important. On doit se regrouper le plus vite possible pour sauver notre pays. Le départ de Assimi Goïta, c'est une existence, c'est une obligatoire humanitaire. Humanitaire. C'est l'existence de notre pays qu'il s'agit. Masami alaya akoni nyabenade. Atigra malen deuna oko ala sako au sako ko muntra surasidi. Muntra tale surasidi. Masami alaya surasi munubei ni marfatu bulu nube retraiti la. Tobe ulu gena ko muntra betro ulu de nofe. Ko na kurita ke mola mo munu masami alaya uni Wagner be barala. Oko muntra e kafiri ko muntra de Sadio Kamara faga ala sago aw sago ko muntra de tara bombe do Sadio ka dula kataka Sadio na muso na don faga Maléon Assimi Goïta ko nga fonyana aya famia muntra tal koni aya fam ko muntra de tara bombe do Sadio ka sola voilà sari kona fille be nunka yo gonke ka gonfarma ke masami ala dien beba do ku Sadio faga parce que binaka kunun boli or la bea do nga fo koko do se ko kulu sera chama bina ko ka kumala ko alema ko uluka ko kulu tara ka Sadio nyini ko akera Benzema e bamanangani donc bina ira ka fo uluma Sadio faga we Sadio faga ro ready we uluma Sadio faga ka kera Benzema e akla ki kanto ku ira dama be ka nyon faga mali beba kalama be bina kuma kana me akuma kuno ay tala me we Sadio faga di dugutugu tala Sadio faga li nyama ne borula parce que be adon bi ko mo faga lawdu Maléon tigerula utaro be femi ke tuguni ko kana ni doso ye kana ni civil ye en 600 au bout de 24 heures ala sako aw sako ko muntaka talle Sadio Kamara faga ko aye bombe Sadio ka dula e maro Sadio kera muntaka ne aka hereche e maro Sadio de Mali président jaja Sadio de Assimi Goïta e o muntaka masami alaye ama Mali président faga mun kelme ka bandia créer Mali kono a tera Sadio de faga Mali kono momi yere ni bandi nuna Mali on be se ka momi mene doni ka foko alhamdulillah ka taro de faga jaja Sadio de kunye président e maro muntaka ngalomay ala o te maloya ni ala bana arama dina abike aw desugu de mais atawla aw be ka Malien dia ke fendige bolin ma atina antiga anfashiala ni ala sonama ni be mu fo Malien nyana ka bo dia fanta nani bela jele fe ay na nga fara ngo kan anga am fa jamana boni fari sa kwa ni ko mbul ka dawma Mm-hmm.